Ami aufu ka wale nyundo ko au bisimila bamananga kuna funi kene ka Cherifla TV jabarani safe mimi wala wala like au ye malikunga ani jenfa wara ukunga ama fo ngoni ya masile bakuru kuna funufle kulu marama fenjigi flaw minum bi fonyongo kuma beni uyu tegeno bla benga nzebe na mimbora sigi kono sigi mingera malide yara dama ni nyonja Algerie sigi seve ni oye plateforme de défense yera la kana jekulu ni coordination des mouvements de la zawada CMA ujara ka sigi ka fo daminette le duru kono ka hagli jagabo ke fonyongo be pa minum ve uluka se ka ba uni nyonje ka basigi na mali jamana kono Tobi mi wele ko groupement pour l'équité sociale ka wuli ka jo ke mi se ka to dama kenya be se ka do maw ni nyonje hakewu soralila o ka baraw nu dona ka beni sibiri do ye septembre kalot leta ani woro demisenu tokola sola bamako bamananga kuna foni na mabaw ye nunu de menu ni soni wala wala liubike awye ukunga awdangana Ministre umino me farafina cheche kana jamana duru kono G5 Sahel ministre umino nyashime surasiya kwenye umo ulukeme kanyonzoro malifa bala bamako kajeka jatimine ke kelebulu mina sigi singa kaseka jamana duru nunu Mali Mauritanie Niger Chad ani Burkina kaseka lakana sabati utemene ko fe yirwalu biseka ke chugomi ubeka hakili jagabo bauke kerengere ni nyana ka beni jenselegena ni tomba Nations Unies ka nyongumbe baye mina ke septembre kalot leta ani segi jenselegena ni tomba Nations Unies re jabalala Amerique dugubala New York la jeme ka ke ka sangani odeye ministru bela jele ke me ka nyonzoro Mali economy ngene demba ya kumbe Mali ministri bulu ministri mi nyashine do lakana komoni oye chena kulibali ye kene nzemve aya famu ya chama unzoro la barata bulula barsa bukada ka ministru ya yara ka fo ukani nzigi mi nyeninye adabo kunte do wore ye kaseka laje nafulumu ni ofoledo kafo okanga bo jamana duru nunu ve jamana be million danda ka faranyonga ku ke million biduru ye o nafulumu imbese ka kabali chugo me o temene ko fe soro minum vene be wali kele mina minum vene be jamana duru nunu moloni olubise ka ke baranye bla bara udamine ka ba ka laje ka dado olula ko lu ke chugo nyefo nyonye sigi kunye oye ami awladonia kafo bibi na minye jamana nyema uye kabo farafina cheche kana jamana duru la G5 Sahel mabise ka foko jigi ya babe uye ruka jatemina una barsa boka ka la nyini akunte do wore ye ka se ka banyumangela ka omeno mbe setigi jamana ula uluka se ka mbolo magwen wala sa jekulu imbise ka sigi senga ba o jekulu mana to ka sigi senga be abike sababu ye kala kana de sabati jamana ukono utemene ko fe bamanjia wale mi nyonye mbe jienye fe nasera ka kumbe chenche kana jamana uka kachala aya jien fe ne bise ka kishi yoro soro ala ode koson bibi na ministre nunu uka ni zigi ka fo inzebe uya yera ka fo jamana nyema minu ni ubeka barake uye o jamana nyema nunu nganga nyonzoro jenselegena ni tomba Nations Unies jabala la septembre kalot leta anisegi ka barabulu dale do tengu jenselegena ni tomba Nations Unies na baraka ngake kadara minu ngono ninga minye banyumangela ka uye kaseka nyanyani do ula ubise ka ukwado ko ingoro chukumi ninga ke ukunga ngoye kana fulumugu boka bla anga jamana duru ka buloka barsabo kadaka wari mi wome ka fo o musaka odeka anga faranyonga ka okeje kuluin labalula ye ni oye G5 Sahel ye awari akacha doni euro wari million gemen nani ani biduru wabibi na ere minu nzoro me oluti boleke bawo faransi jamana ya jira ka fa be million jegindi jamana nunu ngele million danda minye nazarala toma Union Européenne o ka euro wari million biduru wari batobe mi nganga faranyonga ukumana nama nyaka fo faransi jamana nyema aleke mesurnani dumauka nyekunye farafina jamana duru nunu ndokola cheche kana jamana una jenseleke nani tomba Nations Unies kono Emmanuel Macron ani almayinka uka jamana nyema muso Angela Merkel septembre kalot litani nzegi uklale ko fe laje la jenseleke nani tomba Nations Unies jabala la ubina laje kanyonzoro almayin fa bala Berlin nazarala tomba ni amanya ka fo olu ye G5 Sahel dememba uye ka sabuge faransi rebe nyekuna okula Alman jamana nyema muso Angela Merkel ani Emmanuel Macron ni jamana nyema to nazarala tomba Union Européenne kono bina laje ka jatimina uke halibi mimi se ka to deme mimi se ka kinga kerengere ni nyana
o sigi septembre kalo tileta ani konondo o bena ke feminga o ye surasiya mina me mise ka ke sababu ye ka ndeme o temene ko fe anga surasiu ka se ku ka donda ku ka wuriya kele ere ke chugo la bamajiya wale kele li kadara kono nazarala toma union européenne ka wuli ka jobe na ben o de mo septembre kalo tileta ani konondo sigi senve Allemagne fa bala Berlin kuma famba bena boli o de ka bebe ngone na menye anga ministre mimbe ni anyeshi me surasiya kunya mo ni oye chena kulibaliye aya yira ka fo labe de ka ngase ka sabati mimi se ka to G5 Sahel kelebolo yin abise ka dangene maya o temene ko fe kuna fonu na mene aye ka fo farafina cheche kana jamana duru nunu surasiya ministre ujoro babe G5 Sahel kelebolo dangene maya lila barisa boka da ka surasiya nyema ya so minu be ni oye eta major uye o nyema ministre nunu nganka deme de nyini kabla olu ka bolo ka o mako bise ka se fen mo ka se ko deme nyini ko ke kula soro o temene ko fe mami nyere sugandi mbe fana ko ke kelebolo yere nyema bay ni oye commanda e G5 Sahel Didier Dako aya ale mako bise ka jo fen na aya G5 Sahel kelebolo kono ko nyini ko bla o ka bolo ka ministre olu ka barabi be o mo ni oye surasiya ministre wi anya foye bakuruba kuna fonu na kulumara mafendigo minumbi fonyongo kuma be Mali jamana deuna ni uni Mali ma nyema ujera kutegeno bla benganzebela mingera sigi senve sigi mingera Mali dingu yera damani nyonje Algérie fa bala Algérie a waleli be senabi plateforme d'autodéfense yere la kana jekulu ani coordination des mouvements de la Zawada CMA ujera ka hakili jagaboke ka jatemine ke ka ye ka fo bibina akaka ukasigi ga kuma yoro minumbe ni oluye labala yoro wiye no be ka ke sababu ye ku ka sigi nyonya bali ka se ko fo ko ba uni nyonje mashima wele ka se nyomo yere dama de ye ko ta yere tuna ka haklina inzigi senga minye tle duruye coordination des mouvements de la Zawada CMA ani plateforme d'autodéfense ubina laje ka hakli jagabo bauke ka lanyinu minune olubise ka ke wala sa beni basigi bise ka sabati ka soroka o boloda o de ko so kene bi dayele kuma mina minye Bilal Ag Cherifla ni ale coordination des mouvements de la Zawadi ma nyema ye wasigi ka fo nyere kene kan ale de CMA ere ka cheboye aya yira ka fo kokura abi tege mono bo abalima unofe ni oye plateforme yere la kana jekulu ye ka fo ukala nyini ye fe minye oye ben ani basigi o ka se ka sabati Mali jamana kore yamba fe ako kumana ko namanya ka fo ninye sigi damene de ye ko akala nyini ye fe mimena ye kene ngama o ma be bela jele ka hakili bla fe bela jele nyefe wala sa sigi me ka dayele ni bunyani karama ni nyanyanu minu nye ni bela jele ke me ka nyonye inafo nyondo aya sigi kata kunjeni oye ka se ka basigi nati jamana kore yamba fe alekla le ko fe plateforme d'autodéfense yere la kana je kulu babu sendigi mi kuma kene kane oye metra Aruna Touré ye aya jira ka fo halibi plateforme yere la kana je kulu namanya ka fo fura dama aka haminango de beni basigi bise ka sabati halibi abi tege mono boko kura abalemala kauye coordination des mouvements de la Zawadi mo ukaje ku tege di nyomo ka fanga ufara nyonga mimi se ka to ben ani basigi obe sabati Mali jamana kore yamba unve nunungera ni sodia ko wiye bare sabo kadaka Mali jamana ministre mingume kene ka Mali jamana tokola ni onyeshimbe Mali dunga segenyoma Mohamed El Mokhtar jamana nyama tokola aya yira ka fo ninye ni sodia ko ye barsa bu kadaka famla o minu ngele fleni ka nyonzoro ni nzigi ka fo ngene ka mashima wuli ka se uma ku ka laje ka sigi ka kuma u yeru de hakili soro ka sigi in labe u yere damani nyonje o kuma na namanya ka fo se jembe o bulo jembe ale dambala ka fo ni nzigi mbita kunje kuma mi unase ka jike u ka mino ka se ka basigi ka ke sababu ye ko nati Mali jamana kore ya bafe ako barsa bu kadaka bibi na ko ni ya famla u kelengele nyininga u bela jele be ka fo ku be ka muguni keseta aya mado de lakana ni kadara kono ni oye balema uye jamana kore yamba fe konga ko balema o minyo ye nube ka jira ka fo be ka muguni kiseta olu ye ko ukata se olu do mo minu mvuruke ufatura aya muguni kise sembe ni olu bilama keme filiato wi ani de minu ngeme falawiye aya ko ni utara olu nyininga ukagbele ya ula kuna donc afo manga ime ka sababu ye ka gbele ya bala se umo ako kumana namanya ka fo maudedo mameno ni mobuko uyeruba don tigitigi ka fo ujoro kabo Mali joli kula okumana akaka ukujo ujoro la ni makera joro tigi yebi joro fa ako Mali jamana kelendo ngashia udeka chakono oshia inja ya mafene manga ke sababu ye kamenye mashiba ye ko lase Mali jamana ma oshia chaya indeka nga ke sababu ye kanani fenja maunye sera chama uni fere chama unye minu mise ka jamana jo ko barsa boka daka shia bela jele de joro be Mali kono
Malaysia ula beni sigiyɔrɔ do beni jɔyɔrɔ do ako o kumana ale ka laɲini ye fɛn min ye tile 5 in kɔnɔ a bɛ taa kunjɛ kuma min u ka se ka fɛn fɔ maaw ye fɛn min bɛ se ka faamu min bɛ se ka to min kɛra o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ Mohamed El Mokhtar tɛmɛnen kɔfɛ Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka nɔnabila min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Algérie bɛ nka sɛbɛn waleli jateminɛni kadara kɔnɔ ni o ko ma ko haut représentant du président de la République pour le suivi des accords d'Alger Mamadou Diagouraga ale ye kɔrɔfɔta ni ka jira k'a fɔ hakilina don min kan ka fo a ka laɲini ye fɛn min ye nin ka kɛ ayiwa nɔgɔya donnen ye u ni ɲɔgɔn cɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in bɛ taa kunjɛ kuma min tile 5 kɔnɔ laɲiniw olu bɛna ta k'u tɛngu jamana ɲɛmaw la u bɔra fɛn minnu ka hakili jagabaw la n'o bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye ka Algérie bɛ nka sɛbɛn waleli nɔgɔya ni ka jamana kɔrɔya va denw ka se ka u kisi k'u lafiya o na tɛngu jamana ɲɛmaw la. An y'a fɔ ye bakuruba kunnafoni fɛnɛ na tɔn min bɛ wele ko groupement pour l'équité sociale la ale ka baara de ye ka lajɛ ka damakɛɲɛ don maaw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ bɛ se ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min u ye u ka tɔ baaraw n'u don ka bɛn ni sibirido septembre kalo tile 16 ye denmisɛnninw dɔgɔla so la maison des jeunes min kɛra an ka maaw ɲɛna minnu bɛ ka a ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ u nɔfɛ Alhamidou Badine ani a ka jatala Ibrahima Kulibali. Groupement pour l'équité sociale ale ye tɔn ye mun ka kuntilenna ye jamanadenw ka hakɛ dili ye jamanadenw damakanyali faso kunkankow la ani ka jɔyɔrɔ di maaw ma minnu n'a ka kan ni tɔn kura in ma ɲɛma ale y'a jira ko fɛɛrɛw bɛɛ bolodalen don mun b'a to ni tɔn in ka kuntilennaw bɛɛ ka se ka sabati i n'a fɔ ka don kɛrɛnkɛrɛnninw sigi sen kan min bɛ boli jamanadenw damakanyali kun kan ka kɛnɛw sigi sen kan min bɛ kunnafoli di jamanadenw ma o ka hakilinataw la ani ka wulikajɔw kɛ ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa jamanaden min n'u ka hakɛ bɔsiliw la ka se ka dɔn degun minnu b'u kan ani fɛɛrɛ min kan ka tigɛ walasa k'u ka hakɛw segi u ma. An ka laɲini bi sɔgɔmada sigili la n'an y'a jate minɛ k'a fɔ n'i ye diɲɛ yɛrɛ ta d'une manière générale diɲɛ ta i b'a sɔrɔ mɔgɔw de bɛ kɛ ka mɔgɔw bila baara la u tɛ sɔn k'u ka hakɛw d'u ma n'o o bɛ kɛ sababu ye ka dekun lase mɔgɔw ma diɲɛ fan bɛɛ bɛ ten farafinna bɛ ten en particulier anw yɛrɛ ka jamana in kɔnɔ o fanga ka bon kosɛbɛ donc an ka laɲini ye mun ye sisan o de y'an poussé ka groupement in sigi n'a bɛ fɔ a ma ko groupement pour équité sociale mun ka kan ni min ye société kɔnɔ o ka d'o ma an ka laɲini o de ye. Ni kɛnɛ in kɔnɔna la Mali minisiri kɔrɔ min ni ale ka cakɛda kunbɛnnen don jamana ka baarako jamana funɛngɛniw kunkanko ani fasoden ɲumanya baaraw kunkan ale ye foli ani tanuli kɛ ka ɲɛsin ni tɔn in ka hakilina ɲuman sɔrɔli kan ka sabu kɛ an bɛ waati min i n'a fɔ sisan Mali jamana mako jɔlen don basigi de la. Kɛnɛ de don u nana u bɛ fɛ ka fɛn mun kɛ o ye an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ o bɛ an ka o y'an ka tabiya ye nka ɲɔgɔn dɛmɛ in a sɛbɛnnen tɛ sariya la k'a fɔ ko diyagoya don i ka mɔgɔ dɛmɛ mɔgɔ bɛ se ka kɛ barisa a ka du kɔnɔ u y'a fɔ an ɲɛna fɛn ɲuman de don église la u y'a fɔ an ɲɛna fɛn ɲuman de don misiriw la u b'a fɔ ko fɛn ɲuman de don nka ni jamana yɛrɛ sera ka sɛbɛnw kɛ sɛbɛn min b'an to an bɛ se k'an janto fantanw la o ye fɛn ɲuman de ye bi n'a fɔra ko denmisɛnninw de ye hakilina sɔrɔ ka tɔn yɛrɛ sigi a ko la vraiment fɛn de don u kun tɛ se ka fɔ an kɔ cogo si la bawo an b'a dɔn fɛn ɲuman de don a ka ɲi jamana ma a ka ɲi jamanadenw ma. Baaraw kɔnɔna na ni tɔn in kunnafoli sɔrɔ sira baaraw boloda a bɛ fɔ min ma site web walasa jamanadenw ka kunnafoli sɔrɔ ani o bɛ se k'u tɔgɔ sɛbɛn cogo min na k'u to o sigiyɔrɔ la. Hakilina jigila an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko groupement pour l'équité sociale n'a bɛ fɔ a ma GPS ale ti politiki tɔn ye nafolo ɲini sɔrɔ sira fana tɛ wa jamanadenw bɛɛ dama ka kan a la. Tile kelen taara denmisɛnnin jɛkulu fɛ min bɛ wele ko Jeune Chambre Internationale la Mali ta Bamakɔ Mali faaba la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sigida sabanan na ka o kɛ jateminɛw ye kɛnɛya binaku ka min ye minɛnw fɛnɛ ye k'olu di maaw ma maa minnu ni a ka kan musaka bɛ taa jɔ sɛfa wari miliyɔn 5 ɲɔgɔnna na Jeune Chambre Internationale Bamakɔ o ka hakilina don min ye farikololabanaw sɛgɛsɛgɛliw ye o fɛnɛ kɛra a ko senfɛ Kafunɛ Bajeli ni Dramani Male a ka jatala ka fɔ la. Denmisɛn jɛkulu min bɛ wele ko Jeune Chambre Internationale olu ka bolofara min sigilen don Bamakɔ yan nɔ baara bolodalen min bɛ olu bolo ko projet Ville Lanterne o projet in baara in lawaleyali kadara kɔnɔna na
Denmisɛn jɛkulu Jeune Chambre Internationale Bamako u ye don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan walasa banabatɔw bɛ se ka taa u yɛrɛ lajɛ fu ani ka labanna ka furaw fana di u ma fu. O lajɛli ninnu bɛ tali kɛ gynécologie, pédiatrie, urologie ani médecine générale kan walasa ka dɛmɛɲɔgɔnya wale ta ka ɲɛsin Bamako sigida denw ma minnu ni dɛmɛɲɔgɔnya ka kan cogoya min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛnɛya. Ni hakilina ɲuman in baara bolodalen min lawaleyara ka ɲɛsin Samɛ, Kulunin kɔ ani Sirakɔrɔ dunfinkaw ka kɛnɛyasoba ma o fora kosɛbɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira Jeune Chambre Internationale Bamako fɛ walasa adamadenw bɛ se ka taa u ka furakɛliw kɛ fufalaki ani ka labanna ka fura ta k'a di u ma. O kɛnɛ kan banabatɔ caman de nana i yɛrɛ lajɛ olu minnu ni olu ye cɛw, musow ani denmisɛnninw ye. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma. Moritani jamana kɔnɔ faamaw kɛmɛ ka kiri ni wɔyɔ wuli maa 10 ani maa 7 ɲɔgɔnna nɔfɛ minnu ye wasadenw ye. Wasabilo min bɛ wele ko Sena o maaw don wulikajɔ in kɛmɛ u nɔfɛ kun min na ko waritigiba dɔ bɛ yen Moritani jamana kɔnɔ o kɛnɛ kɛ ka nafolo caman de suru u ka walasa jamana ɲɛma ni o ye Azizi ye ale ka laɲini min kun ye ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la a ka se ka dɛsɛ ka tɛmɛ. U ka se k'o wulikajɔ kɛ ko babali ma 17 ninnu u bɛ kiri bina k'u ka ni o lahalaw de ye nka bibi na min ye fanga sinamatɔnw minnu bɛ yen olu caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ bin bɛ ka kɛ u ka de ka sabu kɛ u ni jamana ɲɛma tɛ hakilina kelen na wa waritigiba in min bɛ ka fɔ o kɛnɛ kɛ ka nafolo suru u ka o tɛ maa wɛrɛ ye Mohamed Bouatmatou ye Moritanikaw ka jamana ɲɛma Mohamed Abdelaziz yɛrɛ a balimakɛ de ye nga ubila mafo menyo ngo politiki binakuka okumana menye utikalo tile duru temene jamana shara sumba yele mademi ngera ni kalata ye o semendia nunu matani nzaba nunu mine kunye uye keleme ola were kwani ndatugume to kwani olu jati mine mbe utiseka boble ubeka sega ode koso bibi na lapasa jakulu minu mbe ula keme kavulika joke kakiri segere kajira ka fo senateur wasade de do wa wasade amanga ka fo ko mabin warada ila ka fo kibi datugu mana ko ka laje ka obla barsabo ka daka habi shemana sharia do de soroso kerengere ne nyana jamana sharia sumba sharia se beduru na bolom vuranje do gen o keme ka jira ka fo wasade on wasade ne be ka wasade nya kono matise ka fo ka bikiri ni woyo wili ka nyenshi imo o mana no se ka je obulu ka je matani zabaw minun bli ni kelembe o minene do to ko ni ndise ka bo jamana dafe ukurune do be ka sege abeka binga bo uka Burkina ka uka jamana nyama koro mi ni jamana de famba ka bulika jo kera sababu ye ka fanga bi Capitaine Blaise Compaoré kala kana jakulu kerengere régiment de sécurité présidentielle RSP Dangele général Gilbert Gendere mi lasa gombe bi ka sabu ke furanjero fanga kono anake nyanguma fanga binima dairo soro e farla kwa bi furanjero fanga mo sengoro match ni ka fo jaso e fene masara soro ale labana ka mine ka ke wola datu gombe bi nga juma temene kuna fono ya yira ka fo takerani ayekiri nyama nyakoro ka ta jo ninga segesegelu damine akunga segesegeli ngunte do wore ye amina ni mingera ka lasago ma mingera mine baye yala o ye sharia ubela jele labato ka sharia ubela jele dafa ka segesegelu beke ukechuko ula foka na se
datuguli mo wa o jateminɛ de kɛra nga ko in labana ka bɔ a juwa kɔrɔ juma tɛmɛnen ka bila ka taa waati wɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna octobre kalo tile 6 nata barisabu ka d'a kan a ka lapasabaw ni o ye avocat ye olu de y'a laɲini ka fɔ kiri ɲɛmaa ye olu b'a fɛ ko in ka bɔ a juwa kɔrɔ barisabu ka d'a kan olu kɛmɛ ka jira ka fɔ a ya kiri min wuli mɛ ka ɲɛsin u ka ma lapasata nɔfɛ olu ma jɛ ni a ye u k'a ma ko appel yan'o jaabi ka bɔ ko bi kiriso fɛ ko a man kan a ka ye kiri tigɛla wɛrɛ ɲɛkɔrɔ o kumana nin bɔli min ye nin ye a juwa kɔrɔ fana nin bɛna kɛ sababu ye lapasabaw fana ma u ka se ka faamuya caman sɔrɔ sɛbɛnfura minnu bɛ yen ni olu fara bɛ ɲɔgɔn kan ni u sen tɛ lasɔrɔ maa fɛ u ka se k'olu lasɔrɔ bibi in kɔni na min ye Gilbert Jendere ye a kɔni lasago bɛ nin de kadira kɔnɔ. Togo kaw fe wasablo kono fanga sinamatɔnw ka wasadenw ni jamana ɲɛmayaso wasadenw u ye a lajɛ ko u bɛ sigi ka fɔ dɔ kɛ sariya sen dɔ ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana ɲɛmaw u ye a lajɛ ka bayɛlɛmali min kɛ jamana sariya sunba sariya sen dɔw la walasa fanga sinamatɔnw ka laɲini ka se ka kɛ u ye baw kɔsada in na Togo jamana sɛbɛkɔrɔ kalayara ni wuli ka jɔw ni nisɔngoya taamaw ye jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la o kumana jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɛ ka ko in de fari fa ni u b'a fɛ ka fanga sinamatɔnw kɔni dɔngɔna ko kɛ u ye nka u kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ wasablo kɔnɔ jamana ɲɛmaso wasadenw ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw nana ni sariya sen minnu ye k'u dajira ko Togo fanga sinamatɔnw ka laɲini bi sabati a kɔnɔ o dɔ ye jamana ɲɛma a kan ka waati min kɛ jamana ɲɛmaya la manda 2 o tɛmɛnen kɔfɛ min ye kalata fɛnɛ jamana kuntigiya binaku ka o ka kɛ tako 2 ye a ka bɔ tako 1 la nka fanga sinamatɔnw y'a jira k'a fɔ o yɛrɛ de ti bɔli kɛ olu b'a fɛ de san 1992 jamana sariya sunba min dulon kun bɛ jamana kunna n'o yɛlɛman bɛ bi segin ka kɛ o mɔ jamana ɲɛmayaso fɛnɛ ban bɛ o de mɔ a ma ɲa min kɔ fanga sinamatɔnw ye da tan ka bɔ ko wa k'u ka ko b'u yɛrɛ bolo o jamana ɲɛmayaso wasadenw kɔni ni wasabilo ɲɛmaw jɛra ka min ye sariya sen ninnu ye k'u don ba la o kɔrɔ ye ko k'u wete don nataw la sa u kan ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'a fɔ ko u bɛ a don ba la nka a bɛ sɔn ka gɛlɛya barisabu ka d'a kan min ye Togo jamana ɲɛmayaso wasadenw ye o n'a ɲɔgɔnna jate tɛ u bolo wasadenw na ko u bɛ se ka ko in don ba la ka se ka sabati yɔrɔnin kelen fɔ ni o ni fanga sinamatɔ wasaden dɔw sera ka ɲɔgɔn faamu k'o dɔw puruti k'o fara u yɛrɛ kan n'o tɛ kɛcogo tɛ a la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Nigeria jamana kɔnɔ san 2014 kɔnɔ min bɛ wele ko Chibok dugudo kalansoba bɛ yen lycée o denmisɛnnin 200 ni dɔɔnin npogotigiw olu de taara Bamajijakulu Boko Haram fɛ ni ka tunu ni u ye minnu zɛmɛ ka wɔgɔbɛ ka bɔ u bolo ni Nigeria surasiya ka wulikajɔw na ka cɛsiriw ye muso 106 ɲɔgɔn na u bɔle Boko Haram bolo yɔrɔ dɔ kun labɛnna u ye jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka kɛnɛya tigilamaw minnu ka dɔntaw ka wuriyalen don hakili yanfa furakɛliw la barisabu ka da ka san 2 i k'o kɛ Boko Haram Bamajijakulu bolo a bɛ ma bɔ i taabolo ka jango i ka maaya yɛrɛ kɔnɔ i kuma deli ka fɛn ye i ɲɛ la o taale jira i la kungokolo fanda banda kɔnɔ o kumana nin kɛnɛya tigilama minnu ka dɔntaw ka wuriyalen don ka se ka maa n'a hakili jira ɲɔgɔn na ka se k'i hakili yɛrɛ basigi a nɔ na u tilalen kɔfɛ u labila bɛ bi u bɛ se k'u ka denbaya lasɔrɔ npogotigi 106 u bɛna taa kala daminɛ Chibok nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Amerikikaw ka lɔkɔlisoba min jɔ mɛ Nigeria u ka kala tɔ bɛna taa laban yen de minisiri min ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ɲɔgɔn dɛmɛ nasiraw ma o y'a jira k'a fɔ ale kɔni nisɔndiya bɛ bi barisabu ka da kan npogotigi 106 minnu bilasarala k'u dɛmɛ maa faamuyanenbaw fɛ waati in kɔnɔ san damadɔ a y'a ko maa bɛ se k'a fɔ u ye faamuyaw sɔrɔ ko caman na hakiliw bira ka sigi wa npogotigi dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ lamɔ foli ni waleɲuman dɔ de ta ka ɲɛsin maaw ma minnu kɛra u dɔbaw ye a y'a u ka lasagoni ma fɛ ko u bɛ se ka foli dɔrɔn de kɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ npogotiginin 276 dakɛɲɛnen na san 2014 olu de taara Boko Haram Bamajijakulu fɛ ka taa ni u ye. Ali bɛ o Nigeria jamana kelen kɔnɔ min bɛ wele ko Biafra yɔrɔ do mangankɔrɔ yɔrɔ do barisabu ka da ka sa dɔ kɛra la sanjan ninnu kun y'a jira k'a fɔ u b'u yɛrɛ ta ka bɔ Nigeria la a kɛlɛ sɛbɛkɔrɔ juguyara kosɛbɛ Biafrakaw hali bi maa bɛ maa n'a ye olu dɔw kɛn bɛ ka jira k'a fɔ f'u k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta de u ye fanga ɲinijakulu dɔ sigi ko IPOB o fanga ɲinijakulu in bilama jamana ɲɛma Muhammadu Buhari n'an bɛ a jira surasiw la k'a fɔ IPOB fanga ɲinijɛkulu mɔgɔw
u bi jate minɛ sa k'u kɛ bamanjiw de ni o ye terrorisiw ye o kumana terrorisi kan ka minɛ surasi fɛ cogo min na u bi minɛ ten de o kumana don nataw la sa min ye hip hop ye Biafara kɔnɔ a bi minɛ i n'a fɔ Boko Haram bamanji jɛkulu kɔsada in na manga sɛbɛkɔrɔ cayara kosɛbɛ Biafara yan b'a fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Ibo o ye siya ye min bɛ o yɔrɔ in na olu ni Hausaw ni ɲɔgɔn cɛ Hausaw de ye Nigeria yɛrɛ maa fanbaw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu ye a silamalakaw ye kɔrɔfɔw gɛlɛyara u ni ɲɔgɔn cɛ fɔ u tora ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn va o de kosɔn min ye a ya couvre-feu ye maa ti bɔ waati dɔ la u sigira senga marabolo caman na nka Muhammadu Buhari kɔni n'an bɛ a jira k'a fɔ hip hop fanga ɲini jɛkulu Biafara kɔnɔ u ka dɔn k'a fɔ Nigeria kelenya a sabatili musalakati kɛ ni maa ye o la o ti négocier maa fɛ o kumana ni u b'u yɛrɛ dɔn jamanaden ye u b'u yɔrɔ dɔn jamanaden ye k'a fɔ ko tilaliko kuma de ka bɔ u da u ka kɛ u dama jamana ye Nigeria jamana dugukolo ka ko kɛcogo tɛ o la nka hip hop la ka ninnu kɔni kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ ni o ye Biafara fanga ɲini jɛkulu maaw ye ko jamana surasiw bɛ ka olu caman bɔnɛ u ni na ka sabu kɛ u ka hakilinaw ye politiki binaku kan. Congo Kinshasa jamana kono wasablo flaw Sena ani Assemblée nationale u ka doni kɛra nga doni manyonya famba bolila fɛ min ga dandigɛliw la wasablo ɲɛma flaw fɛ o ye kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante Seni a ka gwɛlɛya cogoya bɛɛ lajɛlen la ka se ka don fɔ maaw ye kalata kunga ni o ye calendrier électoral ye o y'a jira k'a fɔ labɛnw de bɛ sariya nasara kan ni o de kan ka sabati walasa Seni ka baaraw ka nɔgɔya a bolo olu n'o labɛnw sabati sariya bina k'u ka k'o bɛɛ don bala walasa ko in ka kɛ u kɔni ma se ka don kɔni fɔ maaw ye k'a fɔ a ka di u ye kalata ka kɛ nin kuma in kɔni na nka o kɔni ye a laɲini Seni ma ɲɛma kɔni fɛ a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ ka don fɔ jamanadenw ye teliya la min bɛ se ka to kalata bɛ se ka kɛ barisabu ka da ka kalata min kan ka kɛ a ya sango ni o ma se ka bɔ ka sabu kɛ faamuyabaliyaw ye o kɛra sababu ye ka jamana basigi tiɲɛ fɔ chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔw wulila ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka surunanidenw kɛ ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn la min tɛgɛnɔ bilala kɛrɛnkɛrɛnnenya décembre kalo tile 31 tɛmɛnen o walecogo olu bɛ sen na jateminɛ jɛkulu sigi bɛ sen kan ka se ka o wale wa wasabilo filaw fana y'a jira k'a fɔ jateminɛ jɛkulu in sariyaw minnu kan ka se ka ka baaraw nɔgɔya a bolo o n'o sariyaw fana bɛɛ lajɛlen dabali tigɛ a ye. Yani bamananga kunnafoni ka kunjɛ maliden minnu sigin bɛ Mauritanie jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna tungarankew ka jɛkuluba bolo fara min bɛ Mauritanie ni o ye Haut Conseil des Maliens de base de la Mauritanie k'a bɛ wele bila Nouadhibou ni o ye marabolo Gali a maliden bɛɛ lajɛlen mɔ ko u ka biro falen o bi kɛ ka bɛn ni dimanche septembre kalo tile 17 ye nɛgɛ ɲɛ 14 ni o ye 14 heures ye a bi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna chrétien diinɛ église min ni o bɛ Nouadhibou ni tungarankew ka ɲɔgɔn bɛ baso tɛnkun bɛ o la a bi kɛ yen de o kumana Isaka Traoré ni ale ye Haut Conseil des Maliens de base de la Mauritanie malidenw ka jɛkulu ma ɲɛma ye ko a dan bɛ a la k'a fɔ Nouadhibou malidenw bɛɛ lajɛlen na faamuya sɔrɔ nin bataki in na ka se ka ye ɲɔgɔnkunbɛba in kɛnɛ kan min bɛna yɛlɛma don Nouadhibou bureau la faamuyaliko ɲuman ko bɛɛ lajɛlen k'o sɔrɔ bataki kɔnɔ kuma na. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yanni o cɛ a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.